ati sika fuyi kɛ adamadenw de kɛ bɛ ka taa ɲɛsin o ma k'o bato ko de ye ala ye. An balimaw ni ye fili ye dɛ, nin tɛ tawhidu ye. Allahu taala ye kelen de ye, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. O bɛ ka sujudi kɛ boli ye, ne ye filanka fɔw ye, ne ye filanka fɔw ye. O tumana u bɛ ka taa ni fini kɔrɔ ye, u bɛna fini kura don ala, u ka boli u yɛrɛ ɲumana k'u ka ala, u bɛna a masiri. Sisan u nana ni fini kura ye, ayiwa u bɛ k'u majigi a ye, k'u majigi farajalan ye. U ye fini kura don ala koyi, u ye fini kura don ala. Amun, u b'a la k'a labɛn. Allah, u bɛ ka na ni parfum kasa dumanw ye, u bɛ ka na ni masirifɛnw fana ye k'a labɛn. Ni y'u ka ala labɛnbaga ye sa, u ka ala labɛn. Subhanallah, qul huwa Allahu ahad. U bɛ ka kale da ala, ka kale da u ka ala la. Ya Allah, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu ta'ala ye kelen pe de ye. Ta'ala Allahu an hadha. Allahu ta'ala kɔrɔtara ka bɔ nin ma, nin tɛ ala ye. Ayiwa sisan juru sirilen b'a la, u bɛna jɛ ka juru sama. Sisan u ka ala u yɛrɛ ɲumana, u y'a ko, u y'a masiri ka fini kura don a kana, k'a kasa diya. U bɛna sama k'a labɔ sisan ka taa n'a ye kɛnɛma, mɔgɔw k'a bato. Ayiwa alkhumahu ale b'i jɔ kɛrɛfɛ. Ayiwa u bɛ ka juru sama ka taa, u ka boli, u bɛ ka sama ka taa n'a ye. Sisan u bɛna taa n'a ye fo kɛnɛma ka taa bila ayiwa kɛnɛjalan kan, mɔgɔw ka se k'a bato. Alkhumahu ale jɔlen bɛ kɛrɛfɛ, u bɛ ka sama ka taa n'a ye. U y'a masiri ka fini siri a la, ka fini kura don a kan na, ka kale da a ɲɛna, k'a kasa diya. Ko nin de ye Amun ye. Ya Allah, Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma fosi tɛ fana kɛra ala ye. Juru sirilen b'a la, u bɛ ka sama k'a labɔ, u bɛ ka sama k'a labɔ. Ko nin de y'u ka ala ye. Ayiwa u bɛna sujudi bi a ye. Ayiwa u bɛ sujudi bi, u bɛ ka sujudi bi, u bɛ ka sujudi bi boli ye. Ya Allah, u bɛ ka sujudi bi boli ye, u bɛ ka sujudi bi boli ye, u bɛ ka sujudi bi boli ye. Ayiwa Yusufu jɔlen don dɛ, ale ma biri, Yusufu ma biri, Xofo ɲɛ b'a la, a bɛ k'a fɔ a y'a lajɛ, a y'a lajɛ, a bɛ k'a kunkolo kɔri, a y'a lajɛ. Yusufu tɛ biri boli ye. Ayiwa a yɛrɛ bɛnna o wulilen ma, a yɛrɛ bɛnna o wulilen ma. Yusuf a ma biri boli ye. I ɲɛ bɛ Amun la wa? A cɛ ɲɛna. U y'a masiri k'a ɲɛ dɛ, masirila koyi a ɲɛna. Sanu min b'a kan mɔgɔw t'a suɲɛ de. Ayi u t'a suɲɛ, somaw b'a kɔlɔsi. Maa si tɛ se ka jala gɛlɛya k'o kɛ. Somaw jo dɔw k'a kɔlɔsi dɛ, n'o tɛ zonw b'a suɲɛ n'u b'a kɔlɔsi. Ne kun ɲɛna Amun ale de bɛ anw kɔlɔsi, ne kun ɲɛna. Nka bi e bɛ k'a fɔ ne ye ayiwa ko Amun yɛrɛ de mago b'a la mɔgɔw k'ale kɔlɔsi. Tɔɔrɔ jumɛn de bɛ o la? Amun o tumana fɛn wɛrɛ ɲuman de bɛ di ale ma koyi, wajibu don f'an k'a kɔlɔsi dɛ. Barika bɛ don aw la koyi, jɔnw minnu ye batokɛlaw ye. Ne de ye aw ka ala ye Amun. Sisan n nana ka bɔ n ka sunɔgɔ la dogo yɔrɔ la, mun kosɔn ka na jɔnw ka ko ɲɛ ɲɛnabɔ? Ne ka laɲini sababuya la n sɔnna dugu ka jɛ, tile yelen ka bɔ, ne jɛna n'o ye. A y'a ta aw k'aw jija ka baara kɛ aw ka ala ye. Mun kosɔn aw ka garijɛgɛ sama ka na aw ma ni n ka laɲini ye? A ye taa baara kɛ. Amuna belebele, olu fɛ Amun yɛrɛ bɛ ka kuma koyi. Amun k'o de kumana, nin ye ko namaralenw de ye, ko namaralen don. Amuna ma kuma, farajɛlan tɛ kuma, namaralen ne ye.
muti muso hakato amun de kumbi ka kuma wa ali kuma mo fe ya e ma kuma ngamede ngane ame nga كيف يتكلم الصخر farat lo grembe kuma jodi آمون ليس amun te fara ekoi بل هو روح ni de do ay wa far sugode anana do ko no e fara ni de do أرجو المعذرة be ya fama de آمون إله مقتدر amun alamin do abise ko la koi akaro ka fe bela gilema abise ko la ngane amuna ebi fantando akita yido kata fe ke mama amoko be sino la mo ba la kunu mo be fini do ala mo be halan tika la ma ke funi mo wara ya deme عاجز عن أن يحمي نفسه halan tika ira kunta ka bo zoma atiti fushi da kelena amoko be yoro la mo be funu so la mo be do la mo be ko jamana e fe ka foko amuna e fantanye kateme anka sabula on be sika tama on be sika nga finu do ira be sika ko ngena ba yere wa am sika ko ka yere ka bude ma ay ka kina jume wala de amuna yere wa sika fu ka yere aywa أحسست بالعجز ko nu somna ne desera ko dem seni nyekoro ظاهر الأمر أنه مجرد ko ko ni kene kala dem seni fitini do لكن الكثير nga fen chama akan yin galu naka kuma يتني ay ne desede عجزت عن الإجابة ne desera ka akan yin galu jabi koy ne jabi munu fo hali ne rama so jabi uma هذا الولد ne dem seni a hakili ka dide لا تقلقي e kana joro سأصحب يوزرسيف معي youtube ne butana e fe katana e boto ko yoro la mina kala fe bela jide na ne re ko ni kana joro ne re ba kala اسمع ما سأقول mina min fo e ka lameta لقد جعل nyera la user sif ayato mbika sika aywa amuna ka alako aka ala yako ne bika sika ulade amuna ka ala yako لقد أصبح الصياد طريقا doso bika wara min ge wara tala ka doso ere ge ألم يحن وقت الطعام؟ aw hal sa dunu wati masaya أدور جوعا بحيث كما أستطيع بنينا أن كوي. أبتلع بقرة بمفردها. ne da hakilla hali mishikele ne gele mesa ka du ko youtube akon yato ale bika sika amuna ka ala yala الطعام جاهز يا علي dumuni labene do ko joro batigi dumuni labena Zulaikha ko adda sara Yusuf kan yini galu ay munu fo ko nyar la de sara ka jabi de wa ay siga blali du sugula amun ka ala yakola ala mi fa ka suno fo mo godi ka ta la kunu artiga fen ka yere fo mo godi ka koroshi o mu shi alai ya go ka so joli da abana baitul ahzan fu junuso ay no so injo ko baitul ahzan aywa ne aka fu junuso e amma so hadi de on ka girala ka deme aleni binyamin don de so injo abina sigini abina yalaman so inde kono anaka duskati naka hami fo yusufu kana yaqub alayhi salam baitul ahzan aka fu junuso aya joka ba amma so de on ka girala amma so de on ka deme انتهى أبونا من بناء aywa an fat lara aka fu junuso jolila ولم يسمح لنا بأن نعلم hala maso anga deme ala maso anga deme lawi kote maso ajana de on ko ukera juguye هذا هو بيت أحسن. ninde ne ka fu junu soye سأمضي داخل هذا الكوخ ما ni بقي من inso in أيام konnana nganyena ma to mina ukeya وسوف أذرف الدم على فيه. bina aywa nyeda aywa nyeji joli ma bo yusufu ka سوف أبقى أرمق هذه الطريق منطقة mina sirain laje hadisa atara sirami fe mensi ko siral laje yusuf أبي mfa هل حقا تظن yala أن nyala enyana yusuf mina abina dondo lawa edale bo lawa لا ريب في ذلك. aw sigatola ko yusuf kan nali sigatola يتوجب علينا أن نبقى متأهبين. wajibu do anga laben yusuf kan nali kama ko ألن تنسى يوسف yala itna nyina yusuf ko itna nyina ko wa وكيف لي أن أنسى ne bisa nyina yusuf ko chugodi لو أنه كان ميتا أو nasru asara wala manu ya fagade mbaka sanga ke doro ya ko banenye أما الآن فلست أعلم بأي ngasa abilla hala ni ta do abilla hala ya minna لا أنفك وأسأل نفسي ne عن be yele ku yini ga kuma be abi tugum nani watina أي بلاء نزل. bala wujmede jigina ka to don هل وقع أسيرا بين أيدي yala sirati gelawde ya mine katana yewa واسترقوا nu ya bla jonya lawa هو على العبودية. Allah ya jagwe habla ake jonde yewa to don جائع هو ko ngode bala wa wala falin non to don مكتسم. fini ba kana wa wala malangolo don to don هون عليك يا نبي ko nu gayyere masa ya Allah talaka nabi ma تعذب نفسك mun ko to diyere kulla jabatansa الحزن على موت الأحبة. aywa kanu bawo ka saya o fujinu o bidda الفراق erola ngani ni mo wafara la ko ni katige nyora ko ni o wati bede ko ni saya kundu amenyi na ko saya wati
sabari ko de سأستعين بالصبر ngauna ta be bedde men nyini وسوف أفي be sabari ke mi ngana ngani na ma bela gidi bandi sabari e wan jigi daliba ko Yusuf bina nyo kumbe be sabari balma jugu yo fa segen ni yaka fujunu soyi abina yala mani soyin kono ay soyin jo ani Binyamin amason de to ka deme العربة جاهزة. ay wa nga wotoro la benendo wa awa la benendo ba ka wotoro la bena أنت مصر على yala ikuni jole bina yede fi katana yede jole boka awo mitana yin fe لقد سمع أمن حوتب sabula amin hutubu fama ay kibera do me ka boy Yusuf ka والمعبد. o tana bitana kata fama fi ani poto yorola أعتقد أن هذا لا يجدي na kila na fatola أظن أنه مجرد وهم sabula de sene doron de do كالأشجار المعمرة. ale be na fo yiri magama de ومرن hali sa kan maga an be se ka Allah be ka kan sa wayayi jegan bala tile سيتعرف إلى عظمة عقائد أهل awa misaka ko duskuna siri bonya abina o don anuka ala ko abino nya don aywa Yusuf fana la bena ka abina tafe فتانا يوزر سيف هل أصبح جاهزا؟ yala ila benen do wa awani la benen do tugo bela gidan na fama ika ya mariya ngo bo asira fe boturun nana abina tana ya fe fama fe amin hutib yudar sif العرب خطيرة جدا o ay wotoro farati balade iya gilto yera la de يا سيدي awo me hakito yera la لا تقلقي. ay kana jora yudar sif kana jora سأحرص على إجلاسه. basigi in kera fe wotoro ko nana basigi in kera fe wotoro ko nana ifara ikya kito yera la koy fama hakito yera la aywa Potivar abina tani Yusuf ye masaka yere fe no ye amin hutib abina tana ye sabula bado ka fo akibari asiroma ayabina tana ye abina tani Yusuf ye amin hutib masaka ba ko ka palela dugu kono nayi Yusuf alayhi salam جنود أمون amunu ka sarasu ye ma ya dalew de do o be sɛgɛn ani aywa manga de wuli wa fanga de ko buye wa amunu ka aywa magasin dɔ de filɛ nin ye ne amunu ka magasin de san o san misira mana sɛnɛ kɛ o mana fɛn min sɔrɔ ala belebele o bɛna bila ni magasin de kɔnɔna na كأنما هؤلاء a bɛna fɔ nin soma ninnu u tɛ fa de fiyewu soma ninnu tɛ fa fiyewu ذاك البستان لأمون. nin ye amunu ka nakɔ fɔlɔ de ye muso minnu bɛ yan olu ye amunu furumusow ye kɛnɛkala la an delila ka forow ye n'o ye amunu ka forow ye nili kɛrɛfɛ n delila k'a ye nka daba minnu filɛ n'o ye daba tulɔlen ninnu ye ninnu bɛna somaw de kɔnɔbara fa don dɔ la nin cogoya la somaw tɛna sɔn masiku ka ayiwa intérêt ayiwa k'i bɛ a bagabaga wala k'a fɔ k'i b'a lawuli ko o ko n'o bɛ taa laban o ka intérêt lawulili la o tɛna jɛn n'a ye fiyewu o tɛna jɛn n'a ye fiyewu Potivar a bɛ ka dugu kɔnɔna a n'a kibaruyaw yira Yusuf la ayiwa forow de bɛ a minnu tɔgɔ la ani ayiwa magasinw ko bɛɛ lajɛlen a minnu ta ye muso ninnu fana ko a minnu furumusow kɛnɛmada la nka k'a sɔrɔ o bɛ somaw de bolo هذه طريقة nin fana ye sira wɛrɛ ye ayiwa a minnu labɔtɔbaw u b'u minɛ cogo min na i k'a dɔn u bɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen minɛ n'a ka fɛɛrɛ ye dɔw bɛ yen olu ye bonya ka jɔn ye dɔw bɛ yen olu ye nafolo ka jɔn ye dɔw bɛ yen olu ye balo sira ka jɔn ye أهل مصر nka maa caman de bɛ misirakaw la minnu ye somaw dɔw u ɲɛ kan u tɛna nɛgɛ n'u ye fewu maa caman Zulaikha a b'a ɲɛna k'a fɔ ko faama k'i bɛna ne kala awa misirakaw ka dusukuna siri ka bonya i bɛna o de yira ne la ayi بل أنا أريد ne bɛ fɛ de misirakaw ka dusukuna siri تفاهة عقائد u أهل ka dusukuna siri kuntan ani lebu min b'a la ani kuntanya min b'a la n bɛna o de yiri la n'a b'a ɲɛna ne bɛna o de yiri la awɔ misirakaw ka dusukuna siri awɔ a kuntanya min b'a la ani cɛjuguya min b'a la a bɛna o de yira Yusuf la Potivar a dalen tɛ boliko la dɛ Potivar o ka boliw a dalen t'a la nka a bɛ ka dogo
a yɛrɛ y'a fɔ k'a a b'u kɔnniya o ko man d'a ye fiyewu. Ayiwa nin ye Faba ka palais yɔrɔ ye Amenhotep ka palais da. Ayiwa ninnu ye mɔgɔ dɔw ye fɛn dɔ b'u bolo dɛ. هنا قصر أمنحوتب الثالث. Amenhotep الثالث. Ayiwa Misira faama ba nin y'a ka palais de ye. A ka palais bɛ yan de. من هم هؤلاء؟ نونو جونغي لأنهم من المصريين. أبنا أنت مصر كاوية. هؤلاء جميعهم هم نونو بلاغلي الدول الأجنبية. أواني جمانا وراك لا سيجدون دوكا كيلو لي. ونا كنا سان نسمع رسالة. وما هو الخراج؟ نسمع ويمي. يتوجب على الدول أبي واجب يا كرفة جمانا وكامنو بي مصر كافعنا كرا. أن تخرج كل سنة سان وكان نفندو يوكاسر فونا. أنو كان فرولا كانوا دي أوما. ولا أنو نبدأ أنفنا أنبود دمني مغترب بيوكا أنفنا بود دمني. ألا أوتمانا أو تسكود دمني مغترب بيوكا هل نوما نيسوعي هل نوما نيسوعي سرا. لولا هذه الضرائب أي نيسوعي نفع سالي نو كنته. مصر كاويرتك أوكا فانا كوني نبوكوي. علينا أن نكون. أمي نو فوق بركة دادوكوي. بدنا نمي أو بكا كسوبي كان يردمي كان كوني نبو. أيوة. نيسوما أوكا أو كلا كنتيجي. باديامون. أيوة. هؤلاء المتوحشون. نوني ورا مود نوني ما ورا ودرو. إذا جيجي أم بتوكمه. جيجي. بس يكنا أنا ترى. أيوة. سوما أوكا أيوة. الله. سوما أوكا كلا مساو. نوي سرام نه. وبسوري جيني بوسان دبابول باديامون. ناي مهمن سورا با فيافه. أي سو جيني أنا تا. أيوة. بكا مغوكا فيهم بي. ليه سوما أوكا سوتيكو ده. سوما أوكا كلا كنتيجي. باديامون. Ubuka sore giri dugu caman kɛla ni mɔgɔ min ma bɔ yen o bɛ yɛlɛ i kan ijɔ اذهب من هذه الناحية. taa ni sira in fɛ an ka taa sira tugu ɲɛ taa ye fɛla fɛ an ka taa sira datugu ɲɛ an bɛ taa sira datugu ɲɛ somaw de bɛ tan dɛ yɛrɛsagokɛlaw don dugu kɔnɔ u bɛ ka so de girin badiyamun busan de b'a bolo ni mɔgɔ min n'a sera mɔgɔ ma a bɛ busan fiyɛ u fɛ u bɛ ka mɔgɔw ka fɛnw bin ni mɔgɔ min binna u bɛ yɛlɛ i kan mɔgɔw ka bolofɛnw u b'a bin nin ye somaw de ye. Somaw ka kɛlɛkuntigi ɲɛlikɛla do yɛrɛsagokɛla do dansagokɛla do ayiwa u bɛ ka mɔgɔw ɲini ka mɔgɔw bin ayiwa dɔ binna filɛ nin ye Badiyamun somaw ka ayiwa kɛlɛkuntigi a bɛ nin dansago de kɛ dugu kɔnɔ busan de b'a bolo a b'a fiyɛ mɔgɔw fɛ ayiwa Potifar taara sira dan ɲɛ Potifar a taara sira dan ɲɛ ayiwa yɔrɔbatigi mun de kɔsɔn i ye sira datugu a f'u ɲɛna ko sira dayɛlɛ k'u ka sira dayɛlɛ sisan Potifar somaw ka kɛlɛmasa Badiyamun إذا أثرتم الشغب n'aw ye mankan ni fitina wuli dugu kɔnɔ tuguni سيعاتبكم سيفي baw jalaki ni n ka pamuru ye a tɛ kɛ nɛ ye bilen dɛ ni n ka babali laban ye n'i y'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni n bɛ pamuru ta o kama وإياكم أن تعودوا. a kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni dɛ somaw ka kɛlɛmasa Badiyamun u bɛ nin de kɛ dugu kɔnɔ dansago ni yaada busan de b'a bolo ka mɔgɔw bugɔ u bɛ yɛlɛ mɔgɔw kan u bɛ mɔgɔw ka fɛnw bɔ a minnu bɔtɔkɛyɔrɔ an tɛna makun nin dɔgɔya la an tɛna makun nin na قل لألخماه a fɔ alikhmahu ye عليه أن يذبح جماح عسكري. awa a ka kɛlɛbolo mɔgɔw k'a ka ayiwa u lakolo سوف تناله مني awɔ شدة a k'u kalan n'o tɛ aw bɛna gɛlɛya sɔrɔ ne fanfɛla fɛ ayiwa Badiyamun ani nin de ka kan لا ينطلق. an ka taa Potifar a taara sira da ɲɛ ka busan ta kama ayiwa somaw bɛ nin de kɛ dugu kɔnɔ u ka kɛlɛmasa u bɛ dugu de girin nin cogoya la ka yɛlɛ mɔgɔw kan ka mɔgɔw bugɔ من تأديب عسكري. wajibu kun don an minnu ka kɛlɛbolo fo n ka walanda d'u ma dɛ تمادوا كثيرا في الوقاحة. o tuma u ka ɲɛfɛrɛlen u y'a dansago kojugu هل يسعني أن أصير o tuma ne fana bɛ se ka kɛ paburu gosilikɛla ye ta i n'a fɔ aw bɛ se ka kɛ ترغب في ذلك. n'i bɛ fɛ k'o kɛ إلا أن تتمرن. dɔwɛrɛ t'a la dɔrɔn f'i k'i dege dɔrɔn awa kɛlɛ cogoya f'i k'i dege o la dɔrɔn i fana bɛ se ka kɛ paburu minɛla ye
aywa o nana pale kɔnɔ Amin Hotib ka pale masakɛ ba aywa jɔyɔrɔbatigi Potifar a bɛ siran ɲini ka na aywa a ka ala kɔrɔ Amin Hotib sabanan Amin Hotib ni de ye masakɛ yɛrɛ Amin Hotib sabanan Potifar a bɛ ka na ani Yusuf nana ɲɔgɔn fɛ Potifar aywa ni Amin Hotib Yusuf mauna ni sangaso belebele amadir kan ni ɲɔgɔnna ye Yusuf amauna aywa Yusuf mauna nangata Potifar anana masakɛ yɛrɛ ka palais la Amin Hotib sabana o ka palais Yusuf a ɲɛ bɛ ko la a ma deli ka fɛn minnu ye fɔlɔ masakɛ ka palais belebele masakɛ yɛrɛ a sigilen bɛ Amin Hotib sabana o de ye masakɛ yɛrɛ ayiwa a bɛ k'i biri ka foli kɛ Yusuf tora cogoya la ale ma biri faama ba misirakaw ka ala ayiwa ano ye ala ani ala den Amin Hotib ka balo ala wa ani alaw den o tuma n ka masakɛ n ka faama ba i fana ka balo Potifar e min bɛ se ko la ayiwa a Yusuf ye a ma ji min bilen dɛ masakɛ a ma ji min bilen Potifar ya makɛ o tuma na waati laban in na i taara an ka alaw ka dilani yɔrɔ i taara yen de wa an ka alaw ka dilani yɔrɔ faama ni e yɛrɛ tɛ maa si tɛ se ka don alaw ka dilani yɔrɔ la wo sabula a bɛ ne ɲɛna a bɛ i n'a fɔ an ka alaw y'u jija de ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka nin denmisɛnnin dilan ka sɔrɔ k'a d'i ma nin ye jamakisɛ jumɛn de ye nin ye jamakisɛ ye dɛ nin ye ne dɛmɛba de ye n dɛmɛ ɲɔgɔn do fana ne y'a san kɔsa in na e ko de k'i i taama ɲɔgɔn de ya Potifar o tuma e yɛlɛmana ka kɛ denmisɛnnin de ye wa n'i bɛ fara denmisɛnninw kan wala ale fana ye denmisɛnnin de ye min ni mɔgɔkɔrɔbaw ka kan de ye n'i y'a ye a kɛnɛkala o ye denmisɛnnin de ye nka mɔgɔkɔrɔba don a hakili ka bon nin ye dɔnnikɛla jumɛn de ye a ma se ka i majigin ayiwa misirakaw ka ala ye k'u bonya a ma se k'a majigin e b'a fɔ k'a bɛ ko dɔn a ma se ka waati sɔrɔ ka o kalan fɔlɔ de ye ya yɔrɔbatigi n b'a ɲini fɛ kɛ y'a faamu a t'o dɔn de denmisɛnnin i bɛ se k'a fɔ n ye i tɔgɔ ye di yan ne tɔgɔ ye Yusuf de ye jɔyɔrɔbatigi ye nka wa palais mɔgɔw bɛ ne wele ko Yuzarsif misirakaw ka kan na ko Yuzarsif o bɛ ne wele ten Yusuf ya makɛ o ye Abraniya tɔgɔ de ye jɔyɔrɔbatigi ye Yusuf kɔrɔ ye ko maafujununen a kɔrɔ de y'o ye fujunu yɔrɔ ka jan ni ɲɛda cɛ ɲuman in na Yuzarsif o tɔgɔ ayiwa o n'a bɛ bɛn ka tɛmɛ Yusuf kan Yusuf ye fujunu ye ani fujunu cɛ ka jan ni ɲɛda cɛ ɲuman ye Amin Hotib sabanan ni y'a ye o tuma na a furumuso u k'a ma ko Ti a Seyida Ti o fana nana o ye masakɛ yɛrɛ muso ye Ti a n'a denkɛ o fana ye ko Amin Hotib fitinin ayiwa ni maa min ɲɛ dara Yusuf ka i bɛ bɔ i cogo la ne y'a denkɛ fitinin ye o ni fana ye Amin Hotib wa fitinin Amin Hotib fitinin ni Ti ye masakɛ yɛrɛ muso Amin Hotib fitinin ayiwa a bɛna taa sigi a fana mawura Yusuf la o ka ɲi sa Yuzarsif Potifar a b'a fɔ an ye k'a fɔ e hakili ka bon o tuma na a fɔ n ɲɛna misirakaw ka bonya n'u ka kɔrɔta i ɲɛ b'o la cogo di ka i yɛrɛ waso n'i ka bonya ko ye maabaw ɲɛkɔrɔ o tuma na o cɛ man ɲi o jogo ɲuman tɛ nka faama n'i y'a ɲini fɛ n ka kuma n bɛ kuma faama ka ɲini kɔsɔn n bɛ kuma n'o tɛ ne man ka kuma misira ka bonya a n'a ka kɔrɔta a bɛ maa kamana gan de ye misira bɛ ne hakili jigin i n'a fɔ kulu jan sabatilenw de ye kulu belebelew misira bɛ i n'a fɔ ten de ye nka ne ka faamuya la ayiwa kulu mangani min ni bin bɛ a sanfɛ o ka fisa ka tɛmɛ kulu jan kan ni bin t'a ka baganw bɛ se ka fɛn min dun
yala nyere la ibe misra ka fanga na ka terabasula ina ko kulujan inya bala tende awo ina fo ne afo tugum na ko ne ko ne ya itende nga che kan ni korota ni fanga o kan yasi awa ma to nyole wani ma la fulo ka wulu deme aka nyasi wore ma ninyena ya ira ka fo Potivari kuma min fo ja kuma gwansante koy no nyena ire de Yusuf ako misra be ina fo kulujan nga kulu mangani min ni bimba ka nabi mo na fa o kafsa ka tema kulu janka bite min na ni ba on bona odun Yusuf aywa masake andi sojara abida kado dama ne lulu kise Allahu akbar adin amene hoti aywa fitini amene hoti bi fitini amene hoti bi fitini lulu kise dirama alle masake denye alle masake noroblay masake Yusufu son lulu kono kise la aywa ay majigi Yusufiere ay majigi Yusufiye amene hoti bi fitini ay majigi Yusufiye ni majigini meke ni mangani masake norobla imangi majigi mo mi ala julibe mamina ati majigi aka jow nyekoro imangi birini ne mike wa ne sekundala koy ne sekundala anyena ne nyekoro kujugure foka balana fo nyake YouTube ya birli mike o maja abaye no yeti هل قصدنا الحاكم aywa Potivar ina na uma keren yala mu kosto ide menyo kura ikana udirana ina na kama ai make udamate ni mana wula ina na kana ndama kashi made aywa amun aywa suma uka waraya anu ka sayir saguke dungudo be mangani fitna de wuli dugu kono temesira wula ubode ke kasro umo go temma shila utejo ni sariya shiye wala malwa shi aywa ikadu ka fo aywa amun aywa kele masa ni ukara maya dalode ambesira ukana fanga yela makere nama jonya ukana fanga yela make nga kanyashi amunu hakela masama we kafiri yake nakandai awa suma ani awa amunu tekelere awa anga ala amunu katasira fe muhammad na fitna ke kama ngake anga utigi kanyashi o mani gele ya ide lakinani la arha nga ntefe ka ntelia kanyashi umare kanyashi suma ko ntefe kanyashi umatelia la de أنا أعد العدة نبيك لبني سبتيكا نشوما أنغا إكو مسلقة فلوي ومسلقة سوني ناواتي سيراك مامينا ولامبلا جلنبي سبتي حكيلنا كيلنغا كا نشوما ودو كوسو أنغا سبتي فلو سوما نونو سبتي وكرو فلو إكو مسلقة فلو نتي تي Potivar Yusuf aywa ti abina wuli masake muso ti aywa ade amino hoti be fitini o fana tara masake ere amino hoti koroba no yesabana yi o fana binata يحق لك أن تزهو بنفسك ijodo ikayada ka marasa saboda nema ewa ikachenya nyona ye ne fana bifo ne fana ma inyona ye fio dugu ingono ne mi nyona ye ako Yusufu ma hanni yadara ini ijodo ibese ka yada ere ko iche kan ko dugu ne mi kachenya nyona ye nga Yusufu ate yada تنتظرنا معركة حامية aywa kele bade bika makono ani soma ko ni kele bade ba makono amina labe o kama holding hope aywa Potivar and Yusuf jama nyena ma bela gele nyena ay ne goshi ni busa ne kungolo la ni fari fa ambela kan goshi nasro ne kumbe Potivar nona fugare ne kumbi fade na fatela nyona koni ay ngwa balanya de kane buko abalanya de ni badia munde Potivar yemin daka bi ko de lakale ni ngumba do femi mba kono ne kunta makono hali nyaka mikele ma kunta do atsika jone nya jogo shila atsika jone nya bi ka kuma ninye ko ina fo waraba
nga ete fushi funa kira kungo wuluni Potifar ɲɛfɛ e bɛ ka cɛfarinya min fɔ nin dabila sa a fɔ ne y'an kan ka kɛ cogo min na a fɔ an ɲɛna ne ko ne tɛ foyi ye fo wulu ne bɛ ka si ka da la dɔrɔn e bɛ hakilila ɲini ne de fɛ n ko ne y'i ka wulu de a b'a kɛ cogo di ne b'o dɔn cogo di sa ma kɛ ne b'o dɔn wa siga si t'a la ne yɔrɔ k'a fɔ Potifar a n'a makɛ u bɛ juguya de mara an ka alaw ye jango Amun yɛrɛ u tɛ Amun fɛ fiyewu ne b'o dɔn nka ne t'a dɔn an bɛna se ka fɛn min kɛ de ayi miiriya yɛrɛ t'o la koyi an b'u ɲangata de wa an b'u ɲangata fo ka juguya jɔn de bɛ se k'u ɲangata jɔn de bɛ se k'u ɲangata e wa wala i ka kɛlɛmasa min nafa t'u la dɛ olu dɛ ni cɛ caman kun bɛ ne bolo ne bɛ Tiba dugu n b'a saniya ka bɔ masakɛ ka nɔgɔ ma n'a y'a sɔrɔ e bɛ se k'o kɛ i tun b'a daliluya yira bi n'a y'a sɔrɔ e bɛ se k'o kɛ k'i bɛ fanga wuli Potifar a n'a makɛ u bɛ se dan de la bi fanga dan ani se dan u b'o de la bi wa an t'a dɔn fana n'anw k'an bɛ kɛlɛ wuli u fɛ k'a fɔ ko n'an ye kɛlɛ wuli k'a fɔ ko an bɛna se sɔrɔ an t'o fana dɔn o de kosɔn ne hakili la min ka fisa an k'u musilaka fo waati dɔw ka na n'an bɛ se ka taa jurusara k'u la an ka makɔnɔni kɛ fɔlɔ o de ka fisa ayiwa halisa nin ye boli bɔtɔlaw ye Potifar a nana ka yɔrɔ la ani Yusuf u nana ka bɔ masaya ka palais la Potifar Rod Amun denmisɛnnin min don a hakili ka di a yirala i bɛna fɛn min yira la bɛɛ fɛ a ka kɛ fangatigi a ka kɛ cɛfari ye ne kan ka jumɛn de kɛ a ye faama Potifar a bɛ fɛrɛ Yuzarsif i ka kalan kɛlɛ cogoyaw la i ka kalan kɛlɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la awa i ka kalan a ka se ka kɛlɛ kɛ ni npanmuru ye a ka se ka sɔgɔli kɛ ni biɲɛ ye a ka se ka yɛlɛ so kan i ka dɔn k'a fɔ a t'i ka waati fana tiɲɛ koyi ne bɛ seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a kalan awɔ n b'a kalan kɛlɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o ka ɲi ko ka Yusufu kalan kɛlɛ cogo bɛɛ lajɛlen na Potifar ko Rod Amun ko ka Yusufu kalan k'a kalan kɛlɛ cogoyaw la n'a ka fara an kan wa nin ye kɛlɛdege yɔrɔ ye Rod Amun a bɛna Yusufu ladege kɛlɛ la ayiwa a ye na ni ladegeli npanmuru ye a ye nana ye ladegeli npanmuru kɛlɛ ladege npanmuru nka nin ye npanmuru de ye ayi nin ye denmisɛnninw ka npanmuru de ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni npanmuru nɛgɛma ye mɛ a daminɛ la fɔlɔ i b'a daminɛ ni npanmuru yirima de ye fɔlɔ i labɛn npanmuru yirima i b'a daminɛ ni o de ye fɔlɔ npanmuru yirima ayiwa i yɛrɛ kun dɛmɛ a ɲɛna awa n bɔli n ka n'i farisogo sɔrɔ dɛ n ka n'i farisogo sɔrɔ ni n ka npanmuru ye ayiwa o ɲɛna i labɛn ayiwa a balila la n'a kun kɛra npanmuru yɛrɛ ne kun b'i tigɛ fɔ k'a ko juguya e ka ne gosi sisan e ka ne gosi ne ka e sɔgɔ ni npanmuru ye awɔ n gosi ni awa a sɔgɔ ni fanga ye o bɛ digi la koyi n dusuku tɛ sɔn o ma o ne ko min a kɛ ten i lamaga sɔgɔli kɛ i ka gosili kɛ baasi t'a la n'o de ka di ye n b'o kɛ wuli an ka tɛmɛ n'a ye Yusuf a bɛ ka dege Zulaikha a bɛ k'a lajɛ palais sanfɛ an ɲɛna ayiwa kali mama nana dɛ a nana kali mama nana Potifar nana koyi matigi muso Potifar a nana
ane kuntigi make joro batigi ka balo Potifar رائعة الجمال wa nga kuntigi muso fana chenyuma ifana ka balo Ibrahim kaya أراقب يوزرسي وهو يبارز. bika Yusuf de laje abika kele dege كيف كانت رحلتكم؟ أو كطالب كراتي غودي. وأجوالكم فيها؟ ko karatu gori علينا أن نعده حتى يشتد عوده. amba labe mo ko so akulu ka geleya dondola اليوم بدا لي أن bi أخاف nyaay ka fo asirana نحن نسوق wa soro abika wa wotoro giri kata amunu ka kele masa kata ukumbe otmana ini amunu so manu no awe kele kaya كان لابد من awo تكميلها. wajibu kuno funo nga balanda duba koy وبعدها ذهبت oti menen ko fe ntara Yusuf ye mfe kata masake fe لقد رفع يوزرسيف Yusuf ayene kumulo korota yen koy لا يجارى في الحنكة abe kodo na ka famuya masiti ko lawla إجاباته البديعة. asira ka jabi nyuma unke ay jabi nyuma bade ke عمد أمل حوت orodla amana hutub fama yere aywa lulu kono ayota ko aba ko dama amana hutub fitini fana ama se fiyo fa yere majigi yuza tifie abika korodo akana yi majigi aye ayi هذا مستحيل. uti siga kede جميع من حضر ذلك ماما بي. مثلك تماما. obala gile ka bako yara uyala nyini fana amana hutub fitini ku ba bali ka majigi Yusuf ye إننا سوف لا نفعل فيه. ما اتخذناه. na yake ande ya ambe hambe hera surala koi na yake ande ambe hera surala لا يراودني الشك في أنه سيسود الحكماء siga shitala ne yoro ka fo abe kodo na udon abe ku kuntige wa abu da fara awo kai abina kodo na ubela gilinda Zulaikha ni sujara Yusufu ay joro soro masake أفنى أعداؤنا anga jugu kaba anjugu kaba أعداؤنا ni khofu de soma khofu abika koroti barake abika koroti barake o ka buli yoro la ko ka jugu halaki ko jugu ba anjugu kaba abika wore fo khofu soma tulole won dumuni kala baw ute bara fuyi la fo dumuni aywa ne soni fonde be o bela nyuma de bina duma uluta ka dundron ko kumina ku tlo o be bato de la o be ka boli bato qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad aywa ne soma ka roy hali sisa Allah taala e kelende aywa khofu nana de خوفو أنانا سما خوفو دمني كلا باو كلولين باو اوتي بارلا اوتي فويلا فو دمني درون كولو دي بوليكا ايوا باركلاي وكا بولو نيورو دمني كولو دي بادوم ku belegele mena ku tlo nyonka o kilo ma nani dumuni o bode dum aywa kali mama nana de kali mama nana Yusufu abika kelela dege Yusufu abika for لكن مع الرغم أن فيئا وأن nekon be fenkelen donc a fo يقوى ويصير abika korbaya abika bunya soro kataje fe dongo do be ka fara ka bunya kan العبرة بالختام. jeti be ko labandira abina laban tukum na mina wudi jeti khofu aywa tara kali mama ubika bunyamin da Yusuf ka إذا كنت wata تعد jay هذه المشاعر na soro ebika kelela de nini fanga bela gilinye otmana saka soro yiri de be bolo حمل سيف من حديد otmana pamuru ne ma ebisu ko ta tugo na soro ebika degun soro nata من كان حديث عن Muhammad deli famina يلزمه الوقت imo ko wati la mo ko se gasika digala ni ma deli famina ko ni Yusuf أبيك يا رب. ستتقلد بسيف hala teme ibina la degeli kay ni pamuru nege mai ni ta akan yere de pamuru nege mai ayto ka baray Zulaikha abika Yusuf la yadro aywa kalima manana
زرتها مسبقا. لا في كتمة وبس كاكا تغني هذا الغلام الكنعاني ني كان عن دمسني أبين لا سرا كان جاتي كده يوزر سيف كما تشاء. أو يوزر سيف أكادي تقوم نكوني أو كودو إنه يعرض مستقبلك. أبيك يكني نما يكا سينيا سيكده بلاد فراتيلا يكا سينيا سيكوني لقد رأيته بأم عمي. ne ay nyere la abika yele anga alaula awa nanga batu abika yele ula kali mama ne mu kuma ye oy mu faratiye ne bo fo ne ta do ni demseni ye ko jugu min ke ela de kali mama ha demseni ye mun kila Yusuf ka dige kelela pamruta chugula abisa ke cey chugumna abisa ke kelama say chugumna awa dem senu fana jombe ka laje aterke nimi sabu aterke farafike o fana be nimi sabu awa kisa nana masaga be ka dumuni ke Potivar abika dumuni ke Zulekha fana be ka dumuni ke Kali mama ani Siamini Kali mama Siamini Yusuf muso doy Siamini doy o Kali mama e isa o tala dumunna o be ka jike aywa Potivar tigala abate ko Siamini abina jike Zulekha fana tigala isa Potivar asnora ka dumuni badento Potivar asnora ka dumuni to Yusuf ye kalanka ye fas nora Yusuf ye kalanka ye kitabu kono fas nora aywa dumuni to ba tora Yusuf abika dumuni faranyoka dumuni to mun tora sona ka ta bon boni o iknyeli Yusuf ay dumuni tota aywa Siamini o yanyu aw naka faraka ni dumuni kan ta di yorom na ne ba di yoro tugun ko Yusuf ani Siamini ko ka tuga ko dumuni kan ta di ma ale bo don إلى أين تذهب يوسف؟ ta fani bere user safe na ika na bane ibina don fa ansu yana ka ba so na mina se Siamini na ngata dumuni to Yusuf ani Siamini lukata ni dumuni هيا قوموا. ولي أكا دوبلي كه جلدنا لكم الطعام. أنا دوبلي داما ونرى جون دي في جون ما سيكا دوبلي تو الله أكبر إنه لكم. يوسف أو رتادو كوي أو رتادو أو بسم الله أي بسم الله أو رتادو أو رتادو أيادون يوسف أبي كنا دوبلي جون ما دوبلي تورا دوبلي ما ngacnye nunu ma delin nawo ma delin na masaka reka dumuni to ko dun fama ka dumuni to e kaba ko ire uma delola Yusuf abina duma ayadun تناولوه. ayadun ni be yawde tay ayadun ni be yawde tay ayadun Yusuf ani Siamini o be ka dumuni duma ayadun awde tado هيا كلوا. ayadun Yusuf abe hina jona aw bismillah ni kala ka talawde o madelin naw o bi ka nyon fle folo o yere besra aw bismillah nin dumuni ya awde tay koy fama ka dumuni o to o madelala aw bismillah ayadun ko be nyon leje o madelinina jonde do هيا تفضل. ايوه بسم الله يوسف فابي دومني تيجي كافلا وكرة وما دليلنا يوسف عليه السلام شوف أبي الله تعالى باتو شوف Yusuf
ابذل مزيدا من الجهد. دو فرا كسريكا دو فرا كسريكا دو فرا كسريكا لقد أحسنت. أنينا يردي أنينا أنينا يردي يوسف أنينا يردي أنينا نيني سابو يوسف وبيكا ديجي أمبالمو على كلام محمد صلى الله عليه وآله وسلم أكاد سولا أواي راكوكا دمسنو كلا سندما دولا وانغان ديون كلا سبنينا angan denw kala sokan yelela wangan denw kala kerunina angan denw kala nonina obse ku no bala cogo min na nin fɛn damado denw kan ka kalan ala sɛbɛnni ka yɛlɛ soka ka keruni kɛ k'i nɔ bala denmisɛnninw kan ka dege nin na o bɛ ala kɛra ka kumaw la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam honi fer ay yusuf kanu honi fer akoni kauna yusuf ye ayada here de ka ayada nyumaya de ka akera ye faye ay jo fa jorola yusuf alayhi salam o be ka dege so yelela abe yele so ka chugo minna ka ke kele masaye sabula domu bi ka magono o dom be o ka gelan ko sebe chidon ka ngalabe ko chama kama ne zulay khaye ale ko ni ka yusuf la jadro yusuf ka kele dege anaka so yele anaka ko bela jile zulay kha Potifar aziz Misr ale furumuso Yusuf abika kele dege ali sisa bamuru yirima ore babulo ale anaka ramo Rud Amun ore bika Yusuf kala kelela obika keni bamuru yirima ye ambalmao akara bamuru negamaye akaram pamuru sebe yere Yusuf korba yara santani kelen temena Yusuf akorba yara sisa abika kele dege nin pamuru yere annegema yere abika kele dege ni ode Yusuf anaka karamo ni yakala kelewula ani kelemna talila Rud Amun Zulaykha ale ko ni beka Yusuf la jedro abeta abesegi Yusuf akorba yara santani kelen otemana Yusuf nubawere Yudar Sif akorba yara Potifar akasaka sokono aya bin aye Rud Amun bin bejo ala ka sabati nyela fanga bila ka temeneka ibe seka temeneka yere Yudar Sif Rud Amun ne kun bila je kuma be ka fon karma wore yiye Yusuf korba yara santani kelen temenen ko fe Sayyidina Yaqub alayhi salam ne dem Bunyamin ne bi baraka dare kifo Yusuf ye wo min toy ne kuma odo datugo a hami kun ben fa Yusuf faranyo yaka ne bi Allah ta'ala tanu ka baraka da alam ye mbunya ka mbe sawama akal nawima Yaqub ka singa Allah do kam godo ala alam yende mawla mbo ala fo santani kelen temenen ko fe laya ani dina fana bikana mba nana ndi amine هل تذكرين يا ليا لا هكلي بالاوا يوسف ani Bunyamin bela gele afana ku bi wele ko yamba awo o mflani santani kelen temena o kan ko infa halisa Yusuf ko foli ama bo idala de yara wati basse ikanyina Yusuf ko
تذكرين الرؤيا التي yusuf ye sogo min ye e hakili b'a la wa awɔ ne hakili b'a la kosɛbɛ yɛrɛ de a y'a ye sogo la de k'a fɔ ani ba ani balimaw aw bɛ ka sujudi kɛ a ɲɛkɔrɔ nin b'a yira k'a fɔ yusufu a bɛna kɛ an bɛɛ lajɛlen ka kuntigi de ye ne nin ka zuriya bɛɛ yusuf bɛna k'a ɲɛmɔgɔ de ye o kɔrɔ ye yusuf a ka ɲɛmɔgɔya bɛ ne kan de ayiwa ne bɛ se ka ɲina n den dɔw kɔ nka a tɛ daga ne ye Allahu Taala teri n ka ɲina o kɔ dɛ yala a bɛ se ka faamuya Allahu Taala a ka nabi ɲuman dɔw fisaya ni dɔw ye wa awɔ o bɛ kɛ nabi ɲuman min nabi ɲuman tɔw ka nata n'u ka laɲini bɛ sabati nabi min ka bolo kan a bɛ fisaya ka tɛmɛ tɔw kan a ka ɲɛmɔgɔya bɛ kɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan san 11 tɛmɛna Yusuf a kɔrɔbayara Honifer a man kɛnɛ Honifer a man kɛnɛ Honifer cɛkɔrɔba ɲuman a ye Yusufu kanu a ye Yusufu dɛmɛ a y'a ka den Yudarsif ne den ne ma den sɔrɔ e ka bila kɔnɔ i n'a fɔ i fa de ye ne ye i mana gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ kana sumaya fiyewu i kana fɔ n ɲɛna Yusufu bɛ ka miiri kabini denmisɛnninlama Honifer la Honifer a man kɛnɛ ala bɛ man kan ni batoli ye ala bɛ man kan ni batoli ye Allahu Taala cogoya bɛɛ la a ka d'ale ka bɔ mɔgɔw ma a ka d'ale ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma Allahu Taala kariyalen don ka bɔ dumuni ma ani ka bɔ sunɔgɔ ma sɔrɔfɛn bɛɛ lajɛlen u mago bɛ ale Allahu Taala de la bɛɛ hitajilen bɛ ka taa ale de ma dannifɛnw bɛɛ lajɛlen lafulen don u bɛɛ lajɛlen dɛsɛlen don ale Allahu Taala kelen pe de ye kari masa ye ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka mun de lajɛ baara t'aw bolo de wa a ye taga boyi a ye taga k'ale mama a ka jugu sɔrɔfɛn bɛɛ lajɛlen mago bɛ ale Allahu Taala de la a ye to aw nɔ na ne bɛ segin ka na sɔɔni Yusuf a bɛ ka denmisɛnninw kalan tawhidu la a bɛ ka denmisɛnninw kalan Allahu Taala tilebanciya la Ali Maqam Potifar jɔyɔrɔbatigi Potifar i mago bɛ n na ne ka sangaso ko ɲɛnabɔla Honifer a man kɛnɛ a ka tununi kɔnɔna na yɛlɛma caman donna sangaso ko ɲɛ la o de kosɔn ne hakili la sangaso ko ɲɛnabɔli i k'i jɔ n'a ye sɔnni a ka kɛnɛya i bɛ mun de kɛ yan i y'a faamu ne bɛ yafa deli ni mi sabu Yusufu terikɛ farafikɛ a fana kɔrɔbayara san 11 kɔfɛ ne b'a dɔn k'a fɔ Honifer a dalen bɛ tila k'a man kɛnɛ ne taara bɔ a ye a ka so kɔnɔ n b'a f'i ye n bɛna seko bɛɛ lajɛlen kɛ i ye n bila min na n ka se k'a kɛ sɔnni a ka nɔgɔya ne hakili sigilen don ne b'a dɔn k'a fɔ baara in i b'a kɛ a kɛcogo ɲuman la ne dalen b'o la n b'i fɔ k'i baraka da nin y'i ka bisikiya ɲuman de ni ne ye koyi Siamini lamɛn n bɛna kuma min f'i ye k'a daminɛ bi la Yudarsif a bilara Honifer nɔ na ale de kɛra sangaso ko ɲɛnabɔla ye n bɛ ka min fɔ i tɛ ka da la de ne de y'a mɛn koyi ne tulo fila yɛrɛ de y'a mɛn n y'a mɛn faama yɛrɛ de la Potifar yɛrɛ de y'a fɔ Yusufu bilara a nɔ na n b'a fɔ ko gɛlɛya in ma koyi sigasi t'o la ni misabu y'o mɛn koyi da la k'a fɔ Yudarsif a kɛra Honifer nɔrɔbila ye
يكون خيرا bele se kabla honi fer wala katam yusuf kasa nin yana sa be ni so jara honi fer mangare yusuf ado gara sanga so ko nyana bola sanga so ko bela gile yusuf alde gara sanga so ko nyana bola awa soma dumuni kala baw lolem baw uru dimira yusuf de gara sanga so ko nyana bola jom be ni so jara sanga so ko na ma bela gile ni so jara yusuf abe hina wala ko kan no هي كبيرة الطهاة. ايوه تبلي كلا ونيمو نعم سيدي يوسف. ngutige yusuf ne afinyana honi fer nga mangene ika dumuni labe dumuni minabe be ama dumuni labe ndo kwe babla kana sisa dumuni labe ndo mabla kana sa لما لا تؤدون عمل؟ mun ko so arita ka baraw ke أليس لديكم عمل؟ barata ubulowa awo baraba bulo awo awa ngutige awo abu mukia abtami siyamini ani tama mi flali sare nangata ماذا تبين لك سنوهي؟ ejmare ye sino hel docteur ke كما قلت ne afaytukum na folo عليكم أن تعدوا ay la ben sabati عن جزء abina boy jen hono لم يعد بمقدور فعل شيء. ner sega fuy ke tuguni أليس هناك أي أمل؟ nata fujite ay أرجوك افعل fendo ke sa إنه ضعيف جدا Allah fulendo ko jugo فله بهذا ati sega ni banay munyu koyi جوف قفصه الصديق afugo kono na o falebe joli ani nedela afugo falebe joli nedela لا علم لي neta don بشؤون القصر والمنزل sanga so konya nta don abe wati bo غيرك ma shite ni ete يسعه أن يتولى no be seka إدارة sanga so konya nyene boli nyene bo شؤون ضعيف ani munu ba kono katema eka ay joro dabla يجب عليك أن تخرج إلى ilafia mukoto kasika lafia tiri ala ikata te ni ga bare قلقنا على ay ne pika joro sanga so ka ni sanga so kono fen koyi pika joro ula ne bika nimsa ni shimi nyana ne shimi nyana بلغت نهايتي ne seran labana نهاية المطاف nsera mumuni yoro dana اختيار ka soro masaka sugantili nyuma ke ne ne bika ne joro masaka sugantili nyuma ke أعتقد أنني فهمت ما ne ترمي. hakilla bika min fo nya famu لم يفت الأوان. wati mataka dange o يسعك أن تختار. hali sai bisa sugantili ke anyena علي أن أفعل بني ne de nga munke قبل أن afonyena soni wati ka dange nga munke هل أمعنت النظر بالأمر iye جيد؟ gitemne ke ko ila ko sebe wa أنا أمعن النظر ne bika gitemne ke ika alaka kula منذ 11 ni an santan kelen de bika gitemne ke ika alaka kula بدءا من اليوم الذي kamne do minna داخل هذا ni yiye ne sanga soyin kono ka ata kamne o do bika miri ka alaka kula ne wasara koyi كفيت من in wasara gitemne ni tasila in wasara min do doron فقط قل لي كيف afonyena تصرف ba ke tugore nga munke afonyena علي أن أفعل ne kan ga jumere ke ofonyena أريد أن أبقى مع هونيفر. be fe ne hune fer ay wa nga fere ageto so far ale kata be ka be fe ani honi fer ka fere wakatu kelena إذا كنت تمعن النظر na asura idika gitemne ke Allah taala kilen pe ka kula na be santani kelembo يعني أنك من o koro Allah taala kilen ci abaw do مبارك لك. tare bi أنا أناجي ne be ala gido nyoya ba wele nga fere wula kamni wati jan ben do ka ala wele e baro ikalimani ani Allah taala ati dafa fi kalimani anaka nabi nyuma wuye nti siga fiyo mbili mani nabi nyuma ufana ye متى عرفت ni yu don woni ufonyena ni yu don bili mani anu ye النبي آدم nabi nyuma adamu alde arama do bela gile faye alde nabi nyuma folo de ويوسف وأخيه yusuf alde nabi nyuma labaye في زماننا. angani watina user sif أمهلني لحظة makono doni ndi
يوسف هو اسمه yusuf de itogo yɛrɛ yusuf de i bɛ fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la e ye nabi ɲuman de ye yusuf لو علمت ذلك ni n kun y'o dɔn k'a kɔni ɲɛ ne kun bɛ limaniya n'i ye kabini i donna ayiwa anw ka sangaso in kɔnɔ kabini o don ne kun bɛ limaniya n'i ye